Ce flash vous est présenté par Technolabista et ESGE, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Actuellement, jabarani filebako mali kono mali koka amana ke dien fonfa anga folni ton be ka foko au bisimna anga don kibaru kenega. Amanga bidon kibaru damna ni jamana kono kuna foli bijuma novembre kalo kle nani samba fla ani mugwan fla mali silama bora ku wadu suma kasaya ira yere ma horeya fere bala ni obe wole munima de independence ka sababu yake jado be kateme bololo siraka mi kono na chedo islamia dine lagoshi. Ameta Sénégal kaw fayno jekulu interne ani anciens internes des hôpitaux du Sénégal yekle fla barablas gisenga mimbe damne bi novembre kalo kle nani samba fla ani mugwan fla ni abeta kunche sibido novembre kalo kle duru samba fla ani mugwan fla ni barabla intu nye wala sa kaseka uga hakembe jamana fe ni odoye saria sumimbe uga barako nyema wala sa kaseka odo bala. Amita Burkina kaw fayno Apollinaire Jakina Kelemo de Tamela ani marabolo nyema we nyanye ke ni cabinet ani secrétaire général de la primature nyema we bijuma novembre kalo kle nani samba fla ani mugan fla ni nyogo yinkera wala sa ani abara nyogo kasika nyogondo wa ukumana frantela fanga baraw tugoyaka. Amita Francika fayno kabidon kibaru kunche muso wa nyogonda mbulula dolanti dam nela bi novembre kalo kle nani katabla akle mwana samba fla ani mwan fla Macedon kaw fayno kerengere ne yala ni obe Montenegro ani Slovène dugu kono ni nyogonda en konna la Francika ko kanga uga jonjon flananta ni abifo o ma ko médaille d'or européenne ni ne to me dansigi anga bidon kibaru la ama foko o kambe dien watire ni ala sonam. Ce flash vous a été présenté par Technolabista et ESGE, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.